Radio Royal FM South Canberra aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga kelen tɔnɔ gosira anw fɛ yan o waati kelen filɛ nin ne burankɛ ani radio Royal FM South lamɛnba jɛkulu ka ɲɛma Daraman Sanu wale ka moto la ni waati na Kajulokaw fɛ o waati kelen fana filɛ nin Daraman Sanu a burankɛ Musa Siribe ka moto bala ni waati na Kajulo o waati kelen fana kanmɔgɔw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la Assise nationale a kuncɛli baaraw o daminɛna kunungo colonel Assimi Goïta a tun bɛ nin kɛnɛ kan hakili bɛ maa kɔrɔ fɛn fɛn na Mali la ɲɛmaa fɛn fɛn Mali la o bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan kunun n'a bɔra maa damadama la Kɔrɔbarikaw fɛ yen a b'a ladɔnniya k'a fɔ san 2020 kalafili min kɛra o kɔnɔna na ko procureur général ale taara n'a ka sɛgɛsɛgɛli bannen baaraw ye ko in laban bɛna kɛ ko wɛrɛ Kɔrɔbarikaw fɛ yen ka d'a kan ko dɔ nɔ minɛlen don dɔ fana kan ka nɔ minɛ maa 230 bɔɲɔngo ko o kan ka nɔ minɛ Pascal b'a la Simon Gbagbo b'a la ni ye ko wɛrɛ daminɛlen ye Côte d'Ivoire Mauritanie ani Algérie Faransi kuntɛ min fɛ fiyewu de daminɛna kunu Mauritanienkaw ka jamana ɲɛma an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ kunungo ale tun bɛ Algérie a ma bɛn Faransi ma ni taama in ma bɛn Faransi ma fiyewu bakuruba kunnafoniw de filɛ kunnafoni min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dugawu don kɛ bi ye tarata ye bi lehɔrɔma ala ko di aw ni ne ma kunnafoni nasiraw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Assise nationale a baaraw kuncɛ baaraw daminɛna kunungo o daminɛna kama sɔrɔ min fɛ fɛn min ni o ye nin ma kofɔlen an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin lajɛrɛ min bɛ senna ko colonel Assimi Goïta ale kɔni ye nin baara in kolonbo karili kɛ kunu baara kolonbo karili la maa caman tun bɛ nin kɛnɛ kan min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o Mali yɛrɛ la ka sanga nin n'a ɲɔgɔnnaw ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ lagɛrɛ min ni o ye nin n'an b'a fɔ ma ko Assise nationale an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'a ɲɔgɔnna caman kɛra dialogue national inclusive kɛra fɛn min n'o ye lagɛrɛba caman kɛra ko nka min kɛra ta kunungo ni a daminɛna kabiri kalo nin daminɛ la ko maa kɔni kan ka da la k'a fɔ nin bɛ kɛ fɛn sabatilenba ye min b'a yira yɛrɛ k'a fɔ a bɛ kɛ fɛn sabatilen maa caman tun bɛ nin kɛnɛ kan kunun minnu ni wolu yɛrɛ na man di nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛnɛ kan o dɔ ye Yoro Serifukɛ ye Buye Haidara ale tun bɛ nin kɛnɛ kan o dɔ ye Cheikh Ousmane Sherif Madane Haidara ale tun bɛ nin kɛnɛ kan o dɔ ye Cardinal Jean Zerbo ale tun bɛ nin kɛnɛ kan k'a fara maaba caman kan o maaba dɔw la fɛn min n'o ye Modibo Sidibe ale tun bɛ a kɛnɛ kan Jɔnkuna Tarawele tun bɛ nin kɛnɛ kan k'a fara maa caman wɛrɛw kan minnu ni olu kɔni tun dogona kuma jan ko nka k'aw ye nin n'a ɲɔgɔnnaw o de bɛ se ka kɛ sababu ye n'u bɛ se ka na nin kɛnɛ kan o siratigɛ la ko a nana ye k'a fɔ dɔw ma ye ya welela sa wa walima u ma wele de welela sa n'u banna de wa walima u ma wele yɛrɛ wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ɲininkali kɛra kosɛbɛ maa caman yɛrɛ ye sɛbɛn de k'a kan bi sɔgɔmada in na k'a yira k'a fɔ ko Mamudu Diko ale kɔni bɛ kuma cogo min ale hakilina ye min ye a ye min fɔ a daw la ani taabolo min b'a la ko a ma ye nin kɛnɛ kan a ma ye kun min kɔni na maa ti kɛ ala ye k'a dɔn ka d'a kan ko fɛn min fɔra o laban n'u a ma kunnaja o kana na gɛn ka jɔ Mamudu Diko la o ti dɔwɛrɛ ye ko Faransi kun kɛlen bɛ ka euro wari a miliyɔn 23 k'a labila maa dɔw ye ko n'u ka se ka colonel Assimi Goïta ka furancɛ fanga in tiɲɛ ko nafolo min n'o kan ka d'u ma ko o de filɛ a nafolo dɔ yɛrɛ dira kaban ko nka a tɔ kɔni tɔ tun ye min ye ni baaraw banna an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko tɔ tun bɛ di Mamudu Diko b'o la Musa Mara b'o la Cɛbilen Darame b'o la Useni Amiyɔn Gindo b'o la olu si kɔni ma ye kunungo ni lajɛrɛ kɛnɛ kan dɔ y'a bila kun min na ni a yera k'a fɔ Faransi kɔni ye wari di komi lagosili kama ne taara ye o kɛnɛ kan a bɛ kɛ janfa bisigi Faransi fɛ Faransi de ye jamana ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna ni kɔni falatil'o la fɛn min ye lebu ye a bɛ s'i ma o siratigɛ la nin ma kofɔlen ninnu
olu ma ye nin kɛnɛ ka kunungo balla dɔw la dɔw y'a da k'a fɔ ayi a ma bali woli la kunu colonel Assimi Goïta tuma min na ni a donna nin kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ wulila ka kunbɛn ka tɛgɛrɔba fa ye a ma ladɔnniya k'a fɔ kuma dira maa fɔlɔ min ma o ye Zeni Mulɛ ye jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ nin baara in labɛnni kama ale ɲɛmaa b'a Zeni Mulɛ ye a ye kuma ta ka fɔlɔ maa min ma k'o fo o ye colonel Assimi Goïta yɛrɛ ye ko nin ye ɲɛmaaya diya ye o Mali tun bɛ mako mɛn maa min na ka i jɔ a jɔyɔrɔ la ka kow labɛn ka kɛ tan ko o dɔ ye colonel Assimi Goïta ye o siratigɛ la k'ale bɛ min foli fɔ o y'a ye k'a fɔ foli fɔlɔ bɛ ɲɛsin ale ma a n'a ka denmisɛnninya bi ko jamana ɲɛmaaya min kalifalen b'a la tiɲɛ na ko a y'a jɔyɔrɔ fa o siratigɛ la ko ne y'a sɔrɔ commune bɛ Mali la commune 700 ani commune 49 ko Assimi sera ka kɛ a yɔrɔ min na o taara bɛn commune 700 ani commune 26 n'i y'o ta kɛmɛ sarada la o taara jɔ 995 ani murumuru 91 a nana ye k'a fɔ an ka to ɲininkaw fɛ région bɛɛ la région fɛn fɛn tun bɛ yen ko Mali la n'a bɔra Menaka ani Kidal la ko lasigi kɛra a région bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o siratigɛ la diaspora n'o ye Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana minnu n'a ni jamana min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jamana 26 o jamana 26 ko lasigi kɛra a bɛɛ lajɛlen na o b'a jira k'a fɔ maaw bɛ kɛnɛ min kan bi ko a kɛnɛ a ɲɛna kosɛbɛ o mako bɛ fɛn min na o de ye nin ye misali la min tun bɛ n'ale tun ye maître de cérémonie a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foli di nabaga dɔw ma o dɔ ye Buye Haidara ye o dɔ fana ye Cheikh Ousmane Chérif Madani Haidara ye o n'a ɲɔgɔnna maaba minnu bɛ yen maître de cérémonie kɔni o bɛɛ lajɛlen ta a tɔ ma kelen kelen ka foli k'u la k'a da u ka fasoden ɲumanya kan colonel Assimi Goïta tuma min na n'a nana kuma ta a ye a jira k'a fɔ ko a bɛ foli se bɛɛ ma fɛn fɛn nana nin kɛnɛ kan ko assise a ko in daminɛna a mɛnna dɔw yɛrɛ kun ma da la nka bi kɔni ko bɛɛ dalen don a la k'a fɔ Mali bɛ ka senkura ta ale fana fɔlɔla ka foli kɛ maa min na minnu ye nin ko in labɛn ni o ye panel o ɲɛmaaba Zeni Mulɛ a n'a ka tɔnkulu a ye foli se olu ma kosɛbɛ k'u ni jija ko bɛɛ ka da la Mali mangɛnɛ bana min bɛ Mali la ko fura si t'a la malidenw yɛrɛ kɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ san 9 bɔɲɔgɔnko tɛmɛnen filɛ ni fura tun b'a la malidenw tun tɛ sigi ka se san 9 ma ko ni fura min b'a la n'a ma kɛ malidenw yɛrɛ ye ko ni an y'an jigi da jɔn o jɔn kan colonel Assimi Goïta ka kuma la ko a tɛ se ka an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ wa ale tɛ yɔgɔyɔgɔ ale tɛ bɔ a nɔ na malidenw mana min fɔ colonel Assimi Goïta ko o bɛ kɛ cogo cogo ko a bɛ kɛ ten o la ko a bɛ min fɔ o y'a ye k'a fɔ nin bɛ kɛ sababuba ye ka Mali kɛ Mali kura ye k'a kurakuraya bɛɛ lajɛlen ka sɔn o ma a kurakurayali fɔlɔ colonel Assimi Goïta ka kuma la k'a bɛ daminɛ i yɛrɛkun de la fo adamadenw maliyɛnw yɛrɛ ka changer k'a dɔn k'a fɔ an tun bɛ cogo min an kan ka bɔ o cogo la ko n'o tɛ ko Mali lafura Mali lagosira Mali yɛrɛ dɔnnen bɛ ni fɛn fɛn ye ko a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ko ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ a daminɛtɔ de filɛ nin ye segenkɔ t'a la tugun colonel Assimi Goïta ka kuma la ko a bɛ na sisan tile 4 bɔɲɔgɔnko kununko tɛnɛn bi tarata araba alamisa a bɛ kuncɛ ko n'o kuncɛra dɔrɔn bɛnkan mana kɛ min ye o bɛ bɔ k'o da kɛnɛ kan ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dogoyɔrɔ wɛrɛ tɛ ko ninnu na bele tugun a dɔ ye lakanabaliya ye ko kɛ b'o kan bi colonel Assimi Goïta ka kuma la ko n'aw ye ɲininkali kɛ misali la ka taa kɔnɔyan fan fɛ bi na ko a ko ka fisa kosɛbɛ wa ko o ko bɛ nɔgɔya sanni sɔnni cɛ a yɛrɛ ka kuma la o siratigɛ la ko n'o kɛra maliden yɛrɛ ka yɛlɛmali o bɛ daminɛ politiki sira de la ko politiki kɛlen bɛ ka Mali kɔni se ka kɔrɔ tiɲɛ kosɛbɛ fɛn o fɛn ko a politiki bɛ don o la k'a tiɲɛ wa ko o bankuma o sera o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o lawuli min kɛra o kɛra sababu ye colonel Assimi Goïta a ye foli kɛ maaw la ka tila ka jama lawuli ka militikile tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ fɛn fɛn n'o o tora nin kɛlɛ in na ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma. CEDEAO, Faransi, Union européenne ani Mali ni jɛkulu 4 kɔni ka jɛrɛ ko dɔw bɔra a kɔnɔna na n'o bɔra sɛbɛn dɔw kan n'o ye page dɔw ye o ko nana sɛgɛsɛgɛ ka na bɔ k'a da k'a fɔ ko hakilina dɔ tun bɛ ko in bɛɛ lajɛlen jukɔrɔ
ala ni malidenw ka hakili walima u ka bɛn ko de kɛra sababu ye ne y'a janfa caman tiɲɛna ko sira kɛlen tun b'a la kosɛbɛ k'a fɔ CEDEAO tun bɛ fɛ ka janfa labɛn transition nin ma janfa tun bɛ labɛn cogo min ko a tun bɛ labɛn ni nanzara jamana ye a bɛ labɛn fana ni CEDEAO ye ka tila Tchad jamana min ni ale kɔni tɛ CEDEAO la a tɛ Union européenne na ko o sen tun b'a la nin bɛɛ lajɛlen jalaki taara ka ɲɛsin jamana min ma o ye Faransi jamana de ko kun ye nin bɛɛ min bɛ ne siri walasa o kana se kana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka na Mali kɔni furancɛfan in ka tiɲɛ o y'a daminɛ min na sira kelen don a la k'a fɔ wajulukɛla dɔw kun ye lajɛli dɔw boloda k'a kɛ jamako ye o jamako ye ko o nana min fɔ ka d'a kan ko Faransi jamana ɲɛma a hakɛto ni Faransi lasigiden min bɛ yan n'o y'a ka ambasade ye ale ni ɲɛma dɔw ye ɲɔgɔn ye Bamakɔ ko o ɲɔgɔn ye nana lakodɔn fo nafolo hakɛ min dira o nafolo hakɛ in ko a bɛɛ lajɛlen fɔra k'a da kɛnɛ kan ka tila maaw bɛ yan n'olu ye politikimaaw ye wari tun dilen don olu ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sani Emmanuel Macron ka na mankan ka ci ni mankan cira a mana kɛ cogo cogo ni Emmanuel Macron nana o y'a sɔrɔ CEDEAO jamana ɲɛmaaw olu fana bɛ ka fɛɛrɛ dɔ boloda walasa ka na coup d'état kɛ cogo min na Mali la nin labɛnna fo chef d'état major dɔ jamana dɔw kan olu nana ka na munumunu Mali la ka na jateminɛ kɛ o y'a sɔrɔ an bɛ waati min na comme sisan fɛn min n'o ye colonel Assimi Goïta a Sadio Camara u kun kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min boloda bɛɛ tun tɛ nin kalama a nana ye Faransi bolo k'a fɔ olu tun bɛ kunnafoni sɔrɔ kunnafonidi sira min na o kunnafonidi sira tununa olu la o kabiri o tununa ko yɛrɛ nana ɲagami o cogo de la a nana ye bɔ kɛra min kalama ko Rusi jamana olu nana n'u ka kɛrɛkɛ marifaw ye marifaw b'a la min kɔni o sɔrɔli Mali la k'a tun ma nɔgɔn fiyewu ka d'a kan ko Faransi Mali tun bɛ maramafɛn fɛn san a tun bɛ ɲini Faransi de fɛ fɔlɔ colonel Assimi Goïta ani Sadio Camara ma sɔn o de ma o nana ka n'u ka fɛɛrɛw boloda ka kunnafoni ko bɔ Faransi ka bolo kan ko nana tun Faransi la a bɛ cogo min na hali hakilina min tun bɛ CEDEAO la janfa ko la ka ɲɛsin furancɛ fanga in ma bi na a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan kunnafoni y'a jira k'a fɔ maa si tɛ kɛ i to i yɛrɛ ma bi an bɛ waati min na comme ça k'i bɛ kɛ Mali kan nin cogo in na kɛlɛ nasiraw la a bɛ gɛlɛya bolo kosɛbɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni bɔra k'a fɔ janfa dɔ kun labɛnnen don kosɛbɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga in ma a marafaw tun bɛna bɔ yɔrɔ min na Azerbaïdjan a tun bɛ na sira minnu fɛ a bɛɛ lajɛlen déterminé la k'a da kɛnɛ kan k'an kana na cogo min na ka na fara Faransi ka convoi min tɛmɛna o dongo o maramafɛnw bɛɛ lajɛlen ko bi in na o caman bɛ Niger ko in tun bɛ boloda Niger de k'i kun da Mali kan o y'a sɔrɔ mankanba cira Bamakɔ yan ko walasa wulikajɔ ka kɛ cogo min na kɛ nin ma kofɔlen ninnu n'o ye coup d'état kɛlaw o k'u kun si Mali ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin welewele min nin kunnafoni minnu bɛ yen a kɛra sababu ye ni sécurité d'État ale ye tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kunnafoniw kan ka sɔrɔ k'a na da kɛnɛ kan an bɛ waati min na comme sisan Sénégalikaw fɛ olu ka terrainba o wulila terrain min n'a bɔra n'a bɛna bɔ Diamniadio ale ni Dakar cɛ ko a bibi na ni donna a terrain kɔnɔna na a ta tɛmɛ minute 20 kan k'i bɛ bɔ Diamniadio ka se Dakar o siratigɛ la o terrain belebele o ka baara de daminɛna kunu o ye sira d'a ma kunu a ye sira ta ko a ye taa ka segin nɔgɔya kosɛbɛ ka bɔ Diamniadio ka na Dakar ko a ye taa ka segin kɔni sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya o la kosɛbɛ. Procureur général ale kɔrɔbarikaw fɛ ale ye kunnafoni dɔ di kunu a y'a di premier ministre ma kunu k'a jira k'a fɔ ko san 2020 kalafili in kiri min kɛra o kɔnɔna na n'a kɛra sababu ye ka mandat sabanan di Alassane Dramane Ouattara ma ko a kɔlɔlɔ minnu kɛra la olu tilara u ka sɛgɛsɛgɛliw la a nana ye k'a fɔ ko o ma ko maa min ye balawu wuli Côte d'Ivoire o kalafili sen fɛ maa 200 ani maa 70 bɔɲɔgɔnko ko olu de tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ minnu kɛra sababu ye ka na ni mankan ye kalafili tɛmɛnen o maa 200 ani 70 maa 200 ani 30 b'a la k'olu o kɔni olu serera ma k'a fɔ o bɛ kiribolo tigilamaw ka bolo kan ka d'a kan ko o tɔgɔ sɛbɛnna wa u yɛrɛ sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ni kiiritigɛbolo tigilamaw ma ko b'u la don o don ko o bɛ se ka o kan ka na wele jaabi a tɔ maa 40 ko kɛ bɛ olu ɲini na halisa olu ma ye an bɛ waati min na comme sisan ko min kɛra kabakofɛn y'a ko la nin kunnafoni dilen Pascal Afin N'Guessan b'a la N'Guessan Kouassi b'a la Simone Kourougbabo b'a la Solo Kibafor Guillaume b'a la nin maa damadama minnu filɛ tan ko n'a a yɛlɛla k'a fɔ ko ninnu kɔni kan ka nɔ minɛ a kana na kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye Kɔrɔwari jamana kan
kadaka ko jamana be bolo min kanta na ya soro jama ya jira na so alasan fela wala tala kaka ko nto njuwe nata jamana be tabulu nga katola note na ko kabi bolo dan ko nun kanta bi ka ko be songa gele ya kusobe lagine ka ofeno amala dona ka foko o ngara daba munu be walma parti politique munu be wol ko ni kulo kambo o kulo kamboli ko ka anyesi mamali dumbia anaka mauma o kele na odongo ku ka bara miganga ke o ka wati ko nana ko kuma ufo ko damasi kalafli doma o ma fen fo kalafli kola wa ko o mi nu damaso ma tu nga fe ko o ye fen femi ni politima o manga soma kadaka ko wati tefa mana ganya tutu wati foli fanangafsa ka to intu inati satkela ko uluko mena wulika jo ke to bela jelena ka u premier si wele kanginga ko ingara ke to mina kadaka alele nana kana kuna foni bela jelendi were mai Algerie ani Mauritanie ni jamana fly ibulo ni yama amabe francima ko Algerie ni Mauritanie ni wuli ibulo ni yama telozi ko naka ni akachala fe ko chamambe bwala kadaka ko telozi fenfembe fo anga farafina jamana ka libi chilen ko fe a telozi famba mararo yoro mi odoy Algerie ani Mauritanie o satkela ko Algerie ni France be kele minabi a kele sebe koro kaju ko sebe kadaka muna kunungo France ye kuna fon dodi o kuna fon ba ila ka fo tien la ko Algerie ani France be nyona jekulu do be o ba fu mako le fils o jekulu munu nu kacha ko sebe Algerie jamana ka wa fangante olubolo o fangantayam bo olubolo amala dona ka fo France be ka wulu lawuli ka ke Algerie ka tun odu ko wulu sinsin bere ro bay mi o ye Mauritanie fanaye wodela Algerie jamana nyama aye Mauritanie ka jamana nyama wole kunu ku hakilno faranyonga ku faranyonga kadaka ko France mana jamana o jamana deme na klari la kabe klakibla walma abikele association Ansardine international kwa ka lasi bela gelema femini oye jamana nyama hakato ino gaton nyama ba walma wajuli kala ba no betalike Ali Badra Haidarala kwa ka kado en fait bi wala ko bela gele welelendo akene kan wala sa ka nike ko bay amesi kana anga zegwa kunungo école privée Karim Sibe demfa kunye nyogoy buluda akera kunu ma chama kuma akene kan munu yu hakilnan di kosobe ni bara intabulu la kadaka na manya ka fo mawi u den karfa école sola akai ubeka nyondo o nyondo o wajibi ara minge we la direka kan kunu o seje jegulu mi resigilembe alla ben kama we munu wele ala ke o benalen ko fe o bara buluda to mina we yayi sam baraka ngata to mina ko ka fo be hake mina kanga di beka tadi bara banin ko fe amala duna ka fo kuma banan tenguna ma damala o doye agisa haidara ale kon so ko sawara ko sebe ni nyoyela ay mi fo kunu angola me. Merci d'écouter RFI. Ningo na jarone ko sebe kalan soni ala ka barka do ala kana fama ni nyoma ambina sigini nke kofe ala ko jirala ajarone ko sebe ala ka barka do kambe kana kala banya. Assalamu alaikum. Agisa Haidara Nikwi Agisa Haidara de Mangai dasra femunuma kunungo o doye alibele demsenu ka wulo sabe koy e golde fen na be e gol soko folena ni wulo sabe temina wulo sabe se ga so tugum na tiriala dasro o makunu ani ni sambana o de ma jegulu munu ni uyu kambo kube na ande mengina saina amala dona ka fo no o doye c'était des enfants et Bamako ni ala sunama o kangana ni si sa o kumbe barawla o satkela yaguba dumya ale fen chaman fo ni ko inkan anga ale lame mo fen ni si restaurant wala dayna école de sumo ani école sotigi ani karamo be foli di bela jenema wala da anga no sura ya oni CGC ambe bela jenefo ani so jalendo école soni ami mimbana wi bafo akatanye angambulo de nyoma bafo anya fanga iro na tugomna école de sumo ani école karamo ani école sotigi re agale entente mais akai nanya ambulo fra no kan
an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakili ye pour que laɲiniw bɛ se ka sabati denmisɛnninw ka kalanko ne hakili la fɛn dɔ a man kan ka kɛ tulonkɛfɛn ye tuguni n'a kɛra k'a fɔ i b'a fɔ u nana ka na u kalifa an fana n y'a fɔ cogo min na an b'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an sago ye min ye o ka se ka sɔrɔ ko in na an bɛ dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye u bɔra ka na an ka réunion lamɛn an bɛ dugawu k'u ye ala ka an bɛn ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma ala ka ni sigiw cɛ ala ka ekɔliso in ala k'a taa ɲɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala ne kun ye Yakuba Dunbiya de mankan ye Mamina Jara ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan ale sawale ale y'a ta kɛ foli ye an k'a lamɛn ala ka lekɔliso taa ɲɛ ala ka denmisɛnw lɔnniya ala k'aw mɛn kɔrɔ ka sini kɛnɛ y'o di nse Mamina Jara madame Soudou tɔn ɲɛmaaba n'o ye CGS ɲɛmaa ye Lamisa Tarawele ale ye foli kɛ maaw la an ka o lamɛn ayiwa an tilela hɛrɛ la ala ka an si hɛrɛ la an ka lamɛnni kɛ n bɛna yɔrɔ min fɔ ka fara kan ne kuma kun cɛw la ala k'an bɛɛ kelen ma ala ka ekɔliso taga ɲɛ ala ka ni denfaw ala k'an fara cogo ɲɛ ala k'an bɛɛ kelen ma n ka kuma le b'o ye ne lajɛrɛ kɛra kunu o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ dugawu don kɛ den minnu kalifara ekɔliso kofɔlen in na kalan bɛ se ka sabati cogo min o y'an ka laɲini o la aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi wulada in na ka d'a kan an bɛna taa sirifu kɛ ale kun bɛ bin ni ala sɔnna Kajulu Karim Sebe yɛrɛ bɛ a kɛnɛ kan ka bɔ Kajulu n'ala sɔnna fo Zewaya ka d'a kan ni bonya dir'i ma o fana kan ka yɛrɛ kɛ bonya seginbaga ye bonya min nana fɔ an ɲɛna ne yɛrɛ dɔgɔnin fɛ Sulemani Kulubali na ala sɔnna ma ne seko ni damayira ye min ye o bɛ kɛ bi n'ala sɔnna nin ko in bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ nali ma ka taa se wajuli ma aw k'an bɛɛ hakili to bɛ n ka salama ma